balimaw minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ani ɲankuma ɲanga kuma laban ye élection présidentielle kɔnɔna la ni Ala ka jɛ ye an ka passage fɔlɔ la an ko Mali mangɛnɛ Mali lombo lamalen don nka gafe b'an bolo gafe min tɔgɔ ka danaya la kurakuraya ngo Mali am se ka Mali dilan ni gafe mun ye o b'an bolo message filanan na an ko o gafe dɔrɔn t'a bɔ dɛ fo gafe in ka baara ni hakili de ye ani taabolo de ye n'o taabolo tɛ gafe in tɛ se ka lakurakura ye o ye mun ye o ye danbe ye o ye danaya ye o ye ladiriya ye an ko ni nin fɛn saba ni an ye baara kɛ n'o ye sanfɛmɔgɔw a ka ca Ala fɛ jamana bɛ bɔ bolo la wa an bɛna baara kɛ n'o fɛn saba ye parce que o y'an taabolo de ye an ko n'o fɛn saba sabatira Mali la kɛnɛya bɛ sabati kalan bɛ sabati yurugu-yurugu bɛ bɔ jamana kɔnɔna la wa Mali bɛ taa ɲɛ adamadenw ka hakɛ fantanw ka hakɛ bɛ segin u ma ni Ala ka jɛ ye n'a dun ma fɛ Mali ka kɛ Mali kura de ye Mali ka taa taabolo kura de kan kalatafili in na a bɛ taabolo da ɲɔgɔnmɛ kan n'a y'a bolo da ɲɔgɔnmɛ kan o kura b'a fɛ Mali ka na taabolo kura la parce que bi ni Ala ka jɛ ye fɛn kura b'aw bolo a bɛ se ka mun lajɛ Mali ko la ten n tɛ kɔrɔlen fɛ ni kura yɛrɛ la hakili la i na se k'i wasa dɔw la k'olu fana taabolo lajɛ Fasoko, parti pour la restauration des valeurs du Mali. Donc la devise est Dambé, Danaya, Ladria, Nove Koko la Dnyokono Kokai. Alors, le parti est créé le 20 mars 2013. Premier congrès le 4 avril 2016. Fasoko, c'est le premier parti qui a montré qu'on peut faire la politique sans acheter la voix, sans donner des t-shirts ni des marmites, construire des routes, cessation des conflits, etc. Changement de mentalité. Nous vivons et mourons dans le Dambé, Danaya, Ladria, Fasoko. Président Mamadou Oumar Sidibé. Ambe élection de la kalafili le do mun na kɛ le 29 juillet 2018 kalafili nin kɔnɔna la an nana ka na an ka mɔgɔw lajɛ yan k'u sensibiliser k'a f'u ye an mago bɛ mun na ka na an ka programme ɲɛf'u ɲɛna k'a f'u ɲɛna an jigi b'u ka nin élection in na k'a f'u ɲɛna kuma fila t'anw da dɛ an nana mun kama o ye ka Mali ka valeur kɔrɔ Mali danbe k'o lasegin ladiriya k'o lasegin danaya k'o lasegin an ko an b'o principe de kɛ an ka baara ye ka sɔrɔ k'an ka programme dɔw kan an ka jɔsen ye la restauration de nos valeurs. Mali ba de nous, Mali ba de nous, Mali ba de nous, an sɛgɛnna. Mali ba de nous, Mali ba de nous, Mali ba de nous, an sɛgɛnna. Fasoko nana, Fasoko nana, Fasoko nana, Maliyɛn ka lafiya kama. Fasoko nana, Fasoko nana, Fasoko nana, Maliyɛn ka lafiya. Mali ba de nous, Mali ba de nous, Mali ba de nous, an sɛgɛnna. Mali ba de nous, Mali ba de nous, Mali ba de nous, an sɛgɛnna. Fasoko nana, Fasoko nana, Fasoko nana, Maliyɛn ka lafiya kama. Fasoko nana, Fasoko nana, Fasoko nana, Maliyɛn ka lafiya. A ye taabolo da ɲɔgɔnmɛ kan n'a b'a fɛ ka ni Mamadou Oumar Sidibé sugandi ka kɛ jamana kuntigi ye le 29 juillet 2018 k'aw fo ka aw waleɲuman dɔn ka bɔ kuma la yan nɔ k'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnni la.